lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye kari ye août kalo ale tile 2 ye bi ye san 2026. An bɛ an filɛbaw n'an kanubaw n'an lafasabaw bɛɛ lajɛlen fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ tɔgɔla club sanfɛ WhatsApp sanfɛ min ye Nabila Traoré n'a ka maaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen fo. Sidi ka taa se Yunus Malew ma ani Solo Jabate min ye Sulemani Keta ye, Nana Mayiga, Baba tɔgɔw b'a la ka taa se Fuseni Mavari. An bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo club sanfɛla la bi wulada in na. Fala ye an ka jamana kɔnɔna na bi yɔrɔ kelen min bɛ yen ni maaw kamana gannen don a la kosɛbɛ n'a bɛ k'an ka jamanadenw sɛgɛn kosɛbɛ o ye an ka sanubɔ duguw ye. Mali sanubɔ dugu jɛkulu minnu bɛ yen ni baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni jamana ye yamaruya d'olu ma Fala ye k'olu ka taa sanu bɔ, olu ka sanu bɛ bɔ hakɛ mun kɔnɔna na n'u ka baara kan ka kɛ hukumu kɔnɔna na o sigilen don jamana fɛ k'o dan sigi k'o fɛɛrɛw sigi k'o sariyaw fɔ u kan ka min kɛ sigida la k'o baaraw bɛɛ lajɛlen dan tigɛ. Nka gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn Fala ye o ye ndamandaw de ye. Gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn o ye maa wɛrɛ minnu nalen don bi n'u b'a fɔ ma ko sanubɔ dama fitininw ni sanubɔ dama belebelebaw Fala ye olu de bɛ k'an ka jamana halaki k'an ka jamana tiɲɛ k'an ka jamana segin a kɔ. A si dun tɛ kɛ mara ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo n'u olu tɛ. Togodala mara ɲɛmaaya bɛ maa bolo bi ni sanubɔ wɛrɛ b'a ka yɔrɔ la Fala ye. N'i y'a sɔrɔ dugutigiw ni dugudenw ni bɛɛ lajɛlen ni société min bɛ n'o bɛnnen don i bɛ taa sɔrɔ maa dɔw bɛ olu n'u tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kabilaw b'o la sigidaw b'o la u b'an ka marabolo caman na bi.
nka nin kɛrɛfɛ mun ka jugu o ye an ka kɔw an ka jiw an ka baw an ka magoɲɛyɔrɔw an ka sɛnɛkɛyɔrɔw an ka kungobaw nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ka halaki bi wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye i tɛ tigi sɔrɔ ko jɔnni ye yamaruya d'u ma k'u ka n'u sigi kelen kelennu u b'a f'i ɲɛna ko permis b'u bolo fala ye a chinois ka ca o ye tiɲɛ ye nka permis si tɛ chinois tɔgɔ la a bɛ maliyɛnw de tɔgɔ la olu de t'a dɔn olu de b'a ɲini olu de bɛ jɛ k'a baara kɛ bi an bɛ taa faleya fala ye faleya kɔnɔna na bi tiɲɛ yɛrɛ la ni faama ma wuli k'u jɔ faleya ko bɛ ban fala ye k'a sabu kɛ mun ye faleya sanubɔ dingɛ minnu bɛ yen olu lankolon minnu bɛ yen faleya dugu minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔdaw la dugu minnu bɛ yen n'olu bɛ faleme yɛrɛ ba faleme yɛrɛ dawolo la fala ye ani ba Senegal ni fɛɛrɛ ma tigɛ ji bɛ taa n'olu dugu ye dɛ samiya ma bin fɔlɔ dugu fila bɛ yen Berekenyi ani Taya olu dugu lankoloyalen don bi dɛ fala ye tiɲɛ na Asimi nali ni sisan cɛ fala ye ni Mali yɛrɛ ka nafasɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ko président yɛrɛ y'i ɲɛsin a ma kosɛbɛ ka baaraw sigi sen kan ka fɛɛrɛw sigi sen kan o ye sanu ani dugujukɔrɔ nafaw bɔli ye fala ye a fɔ mun na Asimi nana waati min a ye fɛɛrɛ sigi sen kan ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ an ka sanuko bɛ cogo di an bɛ se ka joli sɔrɔ joli y'an ta ye mun bɛ se ka falen a ye maaw bila k'o baara kɛ fala o y'o bɔ k'o d'a ma sɛbɛn in bɔlen a ye ɲininkali kɛ a bɛ se ka lawaleya cogo di maa ma falenw taara u ye lawaleyali fɔ fala ye o de la an ni bariki karila ɲɔgɔn na yan a ma bɔ foyi fɛ waati kɔrɔw la n'o y'a sɔrɔ ko bariki fanga tun b'a la se b'a ye n'a ye min fɔ a b'a kɛ Asimi ninnu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ walayi fo ka bariki mɔgɔw minɛ k'u bila kaso la yan o sariya kelen senfɛ fana a yera ko dugudenw ka hakɛ ye mun ye fala ye sanu yɛrɛ tɔnɔ min sɔrɔ dugudenw ka enveloppe dir'u ma an y'a ye bɛɛ lajɛlen y'a ye a baara kan ka kɛ cogo min o jɛkuluw sigilen o kɔfɛ tuguni a nana jɛkulu wɛrɛw sigi minnu kan ka taa dugu ninnu kɔnɔna na sigidaw kɔnɔna na ka brigade sigi sanu yɛrɛ nafa sanu bɔli sanu koli ni sanu baara ni dugujukɔrɔ nafaw bɛɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen sigi sen kan fala ye nka yan'a waleyali cɛ bi an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔ Tayakaw fɛ yen cɛ bɛ kurun kɔnɔ min bɛ ka k'u ka dugu la Moti ka don nka ale sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma bi an ka taa yen faleya marabolo la ji kun fɔlɔ ye min da o kan aw bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn. an ɲɛ b'a la de siya ye kulun bɔ Taya dugu kɔnɔ filɛ Taya dugu kɔnɔna yɛrɛ filɛ a filɛ y'a ye Taya yɛrɛ de mɔgɔ min tɛ Taya dɔn yan de ye Taya faleya commune ji donna dugu kɔnɔ ji nabali fɔlɔ ji yɛrɛ mana fɔlɔ yɛrɛ wallahi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen de datugulen don ji tɛ ka taa ni yɛrɛ ɲinɛ yɛrɛ Ala ka mɔgɔw kisi dɔrɔn n'o tɛ a ko ma nɔgɔ de a ye duwawu k'an ye a ko ma nɔgɔ de an ma min an ma bɔn ok an ka pɔn kɔrɔ an bɛ ka taa pɔn yɛrɛ o ye pɔn min dilan yɛrɛ ji yɛrɛ yɛrɛla pɔn kan yɛrɛ fo a nɛgɛ kuru dɔɔni dɔrɔn de bɛ kɛnɛ ma o de ye nin nɛgɛ fitinin ye y'a ye kana a ye duwawu k'an ye dɛ Madu Kampuwa ka bɔ Moti nka ne ka sigiyɔrɔ bɛnna Taya dugu de ma bibi na ne ni n baden Asan Kɔnta a fana bɛ bɔ Aka Suru Aka Kɔnta i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ o ye a ye duwawu k'an ye dɛ o kelen don dɛ merci beaucoup aw yɛrɛ y'a ye n'olu ma da yɛrɛ fɛlɛ tɛ n'a ye delu yɛrɛ ye nin baara si de kɛ ji la n'ara ko so kɛ n'a ye n'a ye bi mɔgɔ ma ye wallahi adamaden bɛɛ b'i mako de fɔ bɛɛ b'i mako de fɔ e yɛrɛ ka tiɲali pɔsɔn de bɛɛ b'i mako de fɔ e yɛrɛ ka ye awa ninnu yɛrɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ o ji dunna o laso yɛrɛ kɔnɔ o ji dunna o laso yɛrɛ kɔnɔ jena ji ende ambe munke ji dunna na ji sera na bunno maka Okay. Keta.
Okay. Oh. Asiri, sabina ngere. Tanang. Ndana ngakire. Oh. Afla. Allah. Kifu. Allah. Kifu ndazi gani atire? Amari betano. Ai, na tera sa wallahi billahi betano. Wala bila na kipoto gon akana na gona na gona za na kafa gudi. Allah. Kifu. Allah. Kifu ndazi gani atire? Fala ni kunye breke nye. Yana taya fale ya konna na sanu boro ko dinga ni badinga fale me o de fale flene ta jila tew samya kun folo niye were ka fola abela jele sanu boro de do abela jele halakile wani jiti sega mi a jeget sega du bara fo sega keni ni on ne be woyo kana do anga baba kono ya falai bela jele nya bala degu mi ma angambi anga jamana kan bi wala sa amba nyini togodala nyemo fe sabula ni fefe flene ni eni fo falai jorobe mama abula ko ina kibale kungulo ko nga bara mi nga ke otike mabo uwere ka joro de makaran ka amerika bo ki hagli bo luga joro e blara mina e ko kebani afara min te be ko e ka obo asra fe ban ni yoro be kara mogo sigoro ku ga sanu bo obse ga tono soro nga jamana donga mu ka tono be ke muye ala asini esige muye adugube mu mara sini adem sanu nye senakota na srafe bagamara don me sega ni jidi sega bagama fen jugu bebe ni jila donc bi an ba fe ka ni fo kuma me jigo kuma na ame to jigo kuma kele na sabula energy fanga fana ji falai energy di mali ko ka da bela jile tloka ma munu be no be courant soro energy be falai ko ni wati na courant woni dili gele abna na do alat le fly na tuguni ka sabu yake uka mina munu be no be courant do ni kana falai kulu ye degun soro ka kenu kunungo ulika jomu ngara bela jile samnya ko yogo mi energy go sa ko abe hagato yininge maufe kunga kaka chedo ule no kujo ya sa degun mi be bi no e paninye abisika la tele ala chogo mina na mi anga marabolo yoro chama be bi ulubna na degun soro sabula kuram na tiga ulula ka wati ninge nga ka chedo ngon me bara la sa ko ka nyini bela jile fe ko ka hagato yininge yani bara nunu bela jile o ka ban dogoku konona na sa koba munu ngara falai wala masiri tabaw ka daga tigi ale ayirana saka foko kunungo no kunye kalo telefolo utu kalo telefolo sibiri uluye sega sega luke kaminye jatemino ke dugugolo ko hukumu konana kibara jonjon sorala ka ayira saka foko bamanjore ni wala ka ba chamamba de nuga kelega mino dagale do sandare fa dola jatemino bela jile ko fe arme ale wuli ka joge ko baraw bela jile halaki minan fe be bubula na mo ku bela jile noni ku bedu nyana wuli ka join sa bela jile ko fe mi ye Jean Elise Dawya ko ka chedo me dugumana nay ka yoro la kolosi alibi wa wuli ka join nyana fana be sina ya saka saka lara wuli ke alibi marabule bela jile ko na no sanare na lamini na tengu duguna bulmada dugu bela jile ye arme ale fe dogo ku ko na fana alsa tenza waten ka fe bit le ko na fala ka damina suro fo sa so fo lazara wati arme ko me gosiri la to me gosiri la tenza waten Mali aleni Algerie danjala bo fante mununu fante fambela jele kelen do gosili dugu konona dugu kokana fani mama be ko ne oni bamanjore ni wala ka babu nyanfe arme ko me ka attaque papa ni kiliche kata tenza waten ale konona na bi wala masri taw do ko konona bela jele afana ka ko mi taju ko ni yo doni kana taji ka damine siterni kebe wolonvla la ale kana se kebe kononto ani bi duruma dogo ko konona usra ko barake taji fama ngon tarasa bamako ani Mali ale konona yoro chamana Mali aleni ISC jamana ka bulu di ngoma hukumu korona na sa ulika jo kon me senami ISC kalande unye sa uludo me barala anfea Niger kelekala do be ala kuma te Niger re kalanso no ya ka keleka kalanso e na fuma ko école de guerre uluka tako flana mo be mununu salola anfea nyogolo mo ye blastralike keleka mina sa mamunu be nulu bita u korolon ta ku ga sabali u ko dabla sabla sa ke mina onye mina munu ma ci ni ya takatana ka so kololobe ala kabe nyini bela jine fe sa begi haglito ola DGCC ale ka wuli ka joni chesru be sena motoko ta na srafe ya saka sika la kolosilike shifu ayira la saka boko wuli ka joni chesru bina na ke ya sa wale amunu be bino oye talike ferefe ngola ngam jamana konna na ferefe munu be ko nulu watu temena sa ubuna na numero karanga ne sigi senga ya sa olu saka kontu ko na jamana fantan na ni bela jine fe dogo kun kelemu ngo sigira bololo to kala nanga ministry ya abara ke no alhamdu agile niye amba foya falai
baara kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ ta ko naani na ale hukumu kɔnɔna na baara in kurumokali senfɛ sa yara sago denmisɛnnin 150 u bɛna olu dege bɔlɔlɔ baaraw la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye defu ni baki sɔrɔ olu bɛna kɛ maa kunnandiw ye a ko la denmisɛnw fana sa ka se ka dɔ fara halisa u ka kow faamuyali kan n'u ka hakɛw faamuyali kan UNICEF ale tun ye ɲɔgɔndan fana boloda numérique hukumu kɔnɔna na falayi o jaabiw bɔra kunnafonidila denmisɛnninw caman taara olu ye jɔnjɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ fana tun bɛ kubu numérique na falayi falayi ko mouvement tel de ye orange dasi dɛ nka k'a kɛra penalty ta ye 5 ani 4 balontan kɔni a jijara kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra semaine de numérique ale hukumu kɔnɔna na yirituruba premier ministre ale y'o kurumokali kɛ ko yiri miliyɔn 20 Mali b'a fɛ k'aw de turu ɲina a ka yirituruba san 32 o hukumu kɔnɔna na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sa marabolotigiw ka taa fara kabilatigiw ni sifinw kan bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ ka se ka i damana yiri k'a turu a tɔ ye sisan ala kɔlɔsili ye jamana kɔnɔna na sabula o de ka gɛlɛn balo ale ni dungafa sabatili hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan sa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na kuma tɛ nin waati in na suma minnu tun bɛ jiginɛ kɔnɔ olu caman banna fala ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ yen fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ se ka balo to olu kɔrɔ min ye commissariat la sécurité alimentaire ye ale bɛna ni bila 2 dɛbɛ la o wulikajɔ hukumu kɔnɔna na min ye tumutu misiri sankore o san 600 hukumu kɔnɔna na n'a muni o baaraw kɛra ministre Mamu Dafe ale ka cɛdenw tun bɛ kɛnɛ kan ɲɔgɔndan min bɛ ani nisɔndiya kɛnɛ min sigilen don Bamakɔ yan fana fala n'a fɔ ma ko festival balani dɔgɔkun o fana kun cɛra kununko nka san fala san ye tidida ninnu ka kunu e ko i ka petipetini n'a ko ɲɛnajɛ ka da kunu fiɲɛ yi a ma maa to dɛ an ka muso min bɛ yen ni ale bɛ kuma telimanw fɔ tancogo la n'u b'a fɔ ma nanzarakan na ko silamu fala yi dɔnkili tɛ maana tɛ Tashiska Mamu Dafe ale fana bisimila sa ka foli ni bɔnɛmasegin k'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka wulikajɔ la min ye Inde ni Ghana lasigiden fana ye Mamu Dafe a y'olu fana bisimila bilasiraliw olu caman kɛra a na kɛ Mali ni Ghana kɔni bɛna n'u bolo don ɲɔgɔn bolo fala ye jako ta fanfɛla la min ye Inde kɔ ta fanfɛla kɔni o ye ka yɛlɛmaliw kɛ yaasa an ka seko ni dɔnko tigilamaw dɔ bɛ se ka fara olu ka wulikajɔ kan cogo min na gouvernement y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛ baara min kɛ n'o tun kalifara la ka kɛ san 2025 ka se san 2026 ma conseil des ministres la ko 100 sarada la 43 buruburu 43 k'u sera k'o de kɛ taabolo 8 min dir'u ma jamanakuntigi fɛ baara min tɔ tora sa o tɔ kɔni tora 100 sarada la 23 ye u bɛ se ka o lawaleya cogo min na sɔngɔko ta na sira fɛ ale ni minɛnko ta na sira fɛ kɛnkɛyɛri caman o datugura sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko siman 24 ko a kana tɛmɛ o ka tɔni na fala ye minnu y'a feere ka tɛmɛ o kan sa olu kɔni ka kɛnkɛyɛriw caman datugura Gawukaw fɛ yen bɛn kɛra la sa ko buuru sɔngɔ kɔni ko k'a to 30 la fala ye yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min o buuru kelen min ye tumutukaw ye olu fana ta taara 30 la sabula a tun bɛ feere fɔlɔ tumutu 20 nka o y'a yira sa ko tajiko gɛlɛya ni kuranko gɛlɛya min bɛ ani sira yɛrɛ lakanabaliya min bɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa ko ka dɔ fara buuru sɔngɔ kan tɔnbɔkutukaw fana fɛ yen sojɛmu n'ale bɛ manantali kuranko ɲɛnabɔ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen mun kan ka sigi ale sen kan sa olu ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye hakili jagabɔ baaraw kɛra o ko hukumu kɔnɔna na premier ministre kɔni y'a ɲini u fɛ sa u k'u jija joona yaasa fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan u ka papiyew labɛn jamanakuntigi olu bɛna ɲɔgɔn ye mun kɛ a ka se ka don senfɛ yɛlɛmaw ka kɛ kuma tɛ Mali ale mago bɛ kuran donni na donnicogo ɲuman ka bɔ manantali ka se ka se an fɛ yan AGFO n'ale ka baara bɛnnen don ka bɔlɔlɔ yala ka taa an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ olu fana ni premier ministre ɲɔgɔn ye dɔgɔkun in kɔnɔna fala ye o lajɛ senfɛ sa AGFO kɔni y'a yira sa k'a fɔ marabolo minnu bɛ yen bi ani sigida minnu bɛ yen bi ni bɔlɔlɔ kan ka taa yen gouverneur kɔnɔna yaasa ka se ka ɲɔgɔnyew nɔgɔya k'i to marabolo kɔnɔna ka se ka ɲɔgɔnyew kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la a y'o baaraw fana fɔ kalanso min ye baara boloda kalanso baarakɛyɔrɔ kalansow fana kɔnɔna ka taa se jamana lycéew ma bɔlɔlɔ kan ka sigi o kɔnɔna fana u ni premier ministre o kuma fɔ o sɛbɛn yɛrɛ fasiri la ministre 2 fɛ min ye kalan ministre baara ni boloda baara ministre ale ni baaradege ministre Umusali Seki olu bɛɛ lajɛlen bolo bila sɛbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni min ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen premier ministre ale ka yamaruya kɔnɔna na maa minnu bɛ n'olu bɛ Menakakaw fɛ n'o ye burudamaw ye fala ye k'u ka fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi sa n'a kun jɔra san 2011 Tamadasi festival k'a bɛna daminɛ Menaka
kuma taara fɔ min ye Mamuda fɛ a ko a ka dɛmɛ b'u yɔrɔ bɛ a ka dɛmɛ b'u yɔrɔ sini yaasa baara in a bɛ se ka kɛ ka sigi sen kelen kan cogo min na n y'a f'i ɲɛna cogo min na sa bɔlɔlɔ tɔgɔla don kuncɛlila fala ye ko impôt de ye bɛɛ da ɲinan han baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o kɛlen don ka bɔlɔlɔ yɛrɛ matarafa ka baara kɛ n'a ye ka ɲɛ k'a fɔlɔ ye impôt ye a filanan o ye douane ye u y'o jaabi bɔ kunun kunnafonidilaw ni denmisɛnninw fana minnu bɛ kunnafonidila dadigi la olu fana ka jaabi bɔra numérique baara in kɔnɔ hukumu kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ye sa ko min ye citerne 3,000 ɲɔgɔn ko u sera ka don n'o taji de ye Bamakɔ kɔnɔna na nin dɔgɔkun laban ninnu na taji in fanba sa a kɔni taara Motikaw fɛ yen dɔ taara Gao Segu Joyila Kucala ale ni Marakala ani Fanaw ka taa se min ye Dugabugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ani Masinaw ko a wolongatalen don ka taa olu bɛɛ lajɛlen na wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o hukumu kɔnɔna na min ye kɛnɛyako ta nasira ye sa minisiri min bɛ conseiller ministre ale kɔni y'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko bana min b'an fɛ yan fala ye k'a bɛ ka segin nka hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye Asa Bajalo ye bɔlɔlɔ fana sigilen don a ka baarakɛyɔrɔba 2 min na n'o o ye golobana bɛ maa minnu na olu bɛ ka furakɛli bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso min na a taara ɲɛda o kan CMSS maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la mun b'olu ka musaka ko ɲɛnabɔ a taara ɲɛda olu fana kan u ka baarakɛyɔrɔ la min ye k'a yirula sa k'a fɔ ko baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min Asa Bajalo fala ye a yɛrɛ y'i jɔ a na koyi maa tɔw b'a kɛ cogo min fo ka taa kun fori a fana y'i jɔ a na fo ka taa kun fori fo ka taa ban pewu k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ minɛn minnu bɛ olu bɛ cogo min na polisilakaw fɛ yen polisiw ye wulikajɔ caman kɛ fala ye k'a daminɛ Kayikaw fɛ yen misi minnu kun tununna tɛgɛsira ka da olu dɔw kan min ye Bamakɔ yan sa zo minnu bɛ yen n'olu bɛ bingali kɛ ka moto suɲɛ k'a feere olu caman b'a de o minɛna Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalabankaw fɛ yen n'o ye Kalabankɔrɔkaw fɛ yen ka taa se Korofinakaw fɛ yen drogue o caman b'a de o minɛna min ye 15 bugu polisiso o maaw fɛ an yɛrɛ fɛ yan sa Yirimajɔ maa min b'i yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ faso ka baarakɛla ye fala ye tɛgɛ dara o fana kan a n'a nɔfɛmaw baden n'o o ye Yirimajɔ polisiso ye ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Yirimajɔ polisiso ale ɲɛmaaba ma n'o o ye Modibo Ka Jara ye a n'a ka danga Modi Ɲagate k'an bɛ u fo yan ka polisiw bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri ni wulikajɔ la don o don fala n y'a f'i ɲɛna cogo min na sa Niger wolomasiri tabaw olu ka kɛlɛkɛ kalanso ale bɛ taamala an fɛ yan premier ministre bɔlen ko a la u ni baro kɛlɛtigi ye ɲɔgɔn ye état-major maaw ka tila ka taa musée fana na Bamako yan yɛrɛ fana école de guerre bɛ Mali tɔgɔ la fana u taara ka t'u ɲɛda yen fana kan u ka baara ninnu hukumu kɔnɔna na gendarmerie fana ka bɔli olu ka kɛlɛkɛcɛ dɔw fana ka kalan banna pewu bɔko 47 o baaraw fana sigira sen kan Bamakɔ kɔnɔna na yan nɔ min ye wolomasiri tabaw ye sa labɛn minnu bɛ sen na o baaraw hukumu kɔnɔna na sa u ye AKNJ kura sɔrɔ Motikaw fɛ yen o fana yirala o fana taara di u ma baro kɛlɛtigi ni ale ye ministre min bɛ wolomasiri tabaw kunna o nɔgɔkɔrɔ ministre ye fala ye ale tun b'o kɛnɛ kan Jean-Élisée Daw tun bɛ yen min ye wolomasiri tabaw minnu ka baara bɛnnen don pankuroko ma sa olu ka ɲɛmaaba n'o o ye général de brigade Alu Boyi Jara ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan fala ye dɔgɔkun in na halisa pankuroko ta nasira fɛ Mali jamanakuntigi k'a ye pankurokura sɔrɔ han pankurokura in k'a bɛnna sefa wari miliyari 15 buruburu 6 ma pankurokɔrɔ feerelen miliyari 3 ka taa se miliyari 5 ma min sɔrɔl'o la k'u y'o dafa ni faso wagane ye ka se ka kura in san baara in k'a kɛ kun ye sa min ye maabaw ye olu ka taa ni ka segin dugutaw la u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na pankurokura fana fala ye ko Peace compagnie Air Peace ale fana bɛna na i cogo an fɛ yan don nataw la nka ale bɛ maa ta yan ka taa n'i ye Laginɛ ka bɔ n'i ye Laginɛ ka taa Lagos pankurokura in kɔni a kurumukali kɛra kunun o Bamakɔ pankurotigi kana n'Ala sɔnna ma sini an n'a jaw yira maaw la nin bɛ dan sigi an ka dɔgɔkun kibaruya la belebelebaw la mun dira ma Falaye Keyita a ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile su hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn waati wɛrɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sida Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta
a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ